Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Amadu El Konare a fɔra k'an k'o de bayɛlɛma bamanankan na ni ka lakali limanaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen n'i ka lamɛnli sira Amadu El Konare radio nin bɛ n bolo birilen bɛ n ka foro kɔnɔ n bɛ n ka kurunin kɔnɔ Amadu El Konare walima machine bɛ n kɔnɔ kumakan bɛ bɔ min na n'o ye ordinateur ye n ka bureau kɔnɔ téléphone yɛrɛ bɛ n bolo Amadu El Konare nin fɛn o fɛn b'a la walima n'i taara télévision sanfɛ i k'a dɔn ayiwa min ye canal ye an bɛ Jakite Mada la numéro 400 combien 543 numéro 543 ale do canal la n'i y'o gosi Amadu El Konare k'a dɔn sira caman bɛ yen i b'an lamɛn sira min fɛ kɛn yɛrɛ ye radio so minnu bɛ furanjɛ la Mali kun n'a kun o caman bɛ kɛ sababu ye min y'an ka kunnafoni ye k'a ta k'a jɛnsɛn u ka lamini kɔnɔ kɛlɛw Amadu El Konare k'a dɔn bi an sigira kɛnɛ kan maa 3 anw de bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi min ye Amadu Jakite ale bɛ nɛgɛ la ka kunnafoni lase Amadu El Konare daba tungara ni Ahmed ye yamaruya di an b'an juru kunnafoni na karamɔgɔ daba tungara jatigi bolonkolo jeli jalaba i laban tɔgɔ bɛ don tariku la o tɛ nkalon ye bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare n bɛ n bolo kari ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Bilali Seribe Musa Kodi Musa a ko i k'a dɔn jamanakuntigi min ye ayiwa Asimu Goyita ye i k'a dɔn a ka Irisi jamana taama a kɛra n dama ye sabula bolonɔbila sɛbɛn i k'a dɔn bɛnkan 4 nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa Mali ka tunɔ kɔnɔ ani Irisikaw ka masakɛ u y'o bolonɔbila sɛbɛn kɛ ni Ala yɛrɛ jɛnna n'a ye Asimu Goyita a bɛ don an fɛ yan bi sɛbɛnnikɛla ko camancɛ fanga ɲɛma ani maa caman de taara i k'a dɔn minisiriw ani baarakɛla ɲɛmaw ani a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw nin ye ɲɔgɔn kunbɛ ye a siɲɛ 2nan de ye nin ye farafin jamanaw ani ayiwa Irisi jamanaw a fɔra de kalo tile 27 tile 28 i k'a dɔn dugu min n'u k'a ma Saint Petersburg i k'a dɔn ɲɔgɔn ye in kɛra ye sɛbɛnnikɛla ko Mali ma to kɔfɛ ayi ka sababu kɛ Mali ni Irisi jamana bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani layidu min bɔra Putin da hali ka ɲɛsin Asima a n'a ye bonya ni karama min sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ Mali ɲɛmaw u ma fili balima sira ni teriya sira ani ɲɔgɔn dɛmɛ sira k'o boloda jamanakuntigi 17 de tun bɛ kɛnɛ in kan min ye jamana 49 ye nin ɲɔgɔn na ɲɔgɔn kunbɛba i k'a dɔn farafinna ni Irisi cɛ a ɲɔgɔnna tun ma deli ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin b'a jira Ala ni galabu min bɛ i k'a dɔn jamana 2 i k'a dɔn u ka badenya sira a n'a taamani ni ɲɔgɔn dɛmɛ galabu min b'a la a ko wulikajɔ bolo kan minisiri min ni o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ minisiri min n'a bɛ kɛlɛbolo kunna minisiri min bɛ nafolo kunna ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ a nagakɔrɔmaw ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen de tun bɛ kɛnɛ kan Asimu Goyita a y'a jira min kɔni ye nin wulikajɔ ye nin b'a jira Irisi jamana ni Mali danaya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu ma fili i k'a dɔn ka sira bɔ Mali ni Irisi jamana cɛ mɛ ba minnu kɛra wulikajɔ minnu kɛra Irisi jamana fɛ ka Mali dɛmɛ a bɛɛ ta u filɛ ka ayiwa dɛmɛ belebeleba 4 u y'o bolonɔbila sɛbɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ɲininka min ye sɔrɔ ni yiriwali ye ka taa se i k'a dɔn sariya o kananiw ma ani kalanbolo minnu ye sanfɛ kalanw ye nin bolonɔbila sɛbɛn min ni Irisi y'a dɛmɛ ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ Mali nin b'a jira min kɔni ye awa hakilina 2 min bɛ jamana 2 in na o de ye ka taamasiyɛn jira diɲɛ na k'a fɔ si jamana min ye ani se tɛ jamana min ye u bɛ se ka ɲɔgɔn sira bɔ ɲɔgɔn bonya ani karama na ka sɔrɔ diyagoya ko tɛ siga t'o la o tɛmɛnen kɔfɛ Irisi jamana y'a jira Nations Unies n'o ye diɲɛsegin 4 jamanabaw ka diɲɛsegin 4 jamanaw ka tɔnba ye ale do Mali ni awa Irisi jamana da bɛ buru kelen na sa wa o bɛ to ɲɔgɔn kɛrɛfɛ awa ni ka ɲɔgɔn ganabɔ fɔ n'i ye wulikajɔw lajɛ Colonel Asimu Goyita a y'a jira k'a fɔ Mali i k'a dɔn a bɛ danga
ka mina bi n'o ye kelenya ye ani mise nyɛrɛ kɔrɔ I k'a don sababu ɲuman dɔ ye Russie jamana ye wa diɲɛsɛgɛ naani jamanabaw bɛɛ bolofara min na u ko min ma BRICS o don ni o bɛ Brésil Russie Inde Chine ani Afrique du Sud ko fɔ Asimi y'a jira k'a fɔ nin jɛkulu in ale dalen don nin jɛkulu in na a danganiyalen don n'a ye k'a fɔ ninnu ka kulu bɛna kɛ kulu barikamaba ye min banbalen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani hakili jagabɔ kan min kɔni ye a yɛrɛ ka miiri ye n'a b'o ɲini Russie jamana fɛ kɛlɛ min n'o o b'u n'u sigi ɲɔgɔn jamana cɛ bi I k'a dɔn fɔ ka bɔ ka kɛw la wuli ka jɔ ka bolo da maa minnu bɛ taama na waasa jamana fila in ka kɛlɛ bɛ se ka duga cogo min a ko a yɛrɛ ni fanga far'u ka waasaw fana bɛ kɛ cogo min n'o tɛ I k'a dɔn farafinna sɛgɛnna I k'a dɔn bɛnzɛnkɔniya ni juguya ni janfa nɛgɛnɛgɛni ani nkalon ni namara ka se ka diɲɛ fereke ka diɲɛ ɲaami I k'a dɔn seba min bɛ farafin jamanaw ye k'o tulu bɔ ka sɔrɔ u tɛ bɔ a kalama a ko Dakaru la o kuma Assimi Goïta ale ni Vladimir Poutine ninnu fila bɛɛ kɔni u y'u ka kelenya boloda ni k'a jira k'a fɔ u kelen na fɛn bɛ diɲɛsɛn na bunako kan dɔ bɛ mago bɛ dɔ la o de la o kuma I k'a dɔn u ka bɛn kelen kan ni ka taamasira in fura Assimi ko kɛnɛ furalen don Russie jamana ye kɛlɛkɛminɛn minnu di o yɛrɛ kɛra sababu ɲumanba ye wa kɔsa in na fana I k'a dɔn Russie jamana a masakɛ y'a jira k'a fɔ min ye balo ye jango alikama min ye kalo nata in ye I k'a dɔn a tɔni 50 I k'a dɔn o n'a bila kana farafin jamana Mali yɛrɛ niyɔrɔ b'a la kosɛbɛ kabako ninnu bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ Russie hakili bɛ farafinna na o ɲɔgɔn dɛmɛ min kɔni ni ko in daminɛ n'o kan a kɛnɛ jɛlen de don puya wa kɛnɛ barikalen don wa min kɔni ye an ka da ɲɔgɔn na an hɔrɔn dama don a ko in b'o de ka sabula dɔ tɛ kɛ dɔ ta kan habada nka n'i ye kɔlɔsiliw kɔni kɛ a ka katikaden a diya kamalen ɲumanin don koyi ko cogo di n'a y'a bozi di ka bɔsi don walima bazɛn a boziba in a filɛ k'a di a y'a coiffé ka ɲɛ koyi n ka coiffeur spécial taara a spécial di kamalen ɲumanin don nka n'a ye bozi in bila I b'a fɔ ko cɛkɔrɔba san 60 ni mun ye tan o cɛ ma y'a la fiyewu o ye cɛ kɛlɛ de ye wa o ye cɛ kɛlɛ de ye mɛ min ye a y'a tɛgɛ kari cɛ in tɛgɛ kari a kaw a y'a kari a tɛgɛ kɔnɔ ti pawu ne ma deli k'a tɛgɛ dilen maa ma kana siga a b'a tɛgɛ da disi de la ko Maliko de don mɛ min ye nin kɔni ye ne kamana kuwa Assimi tɛgɛ t'i di maa si ma voilà min f'i ye nka Russie ka président a ka dabali de b'a la nka n bɛna fɛn dɔ fana f'i ye maa o maa ni Poutine ye ɲɔgɔn ye n'a y'a tɛgɛ d'i ma k'i ɲɛ waga Poutine ɲɛ na o cɛ man ca nka n'i ye jaw lajɛ I b'a dɔn ko cɛŋana fila y'a ɲɔgɔn ye aw y'u tɛgɛ kari ɲɔgɔn tɛgɛ n'i ye ja ye yɔrɔ o yɔrɔ I k'a jate minɛ wɔrɔkolo a kɛra I ko farafinna jamana tɔw ma taa wɔrɔw ka jimi yɔrɔ jifilen de o nin kun ye sɛbɛn ye a ko gɛlɛya yɔrɔ kɛra min ye jeli de ma taa ni jeli min ye nin nege minɛ saya nege b'i la o cɛw de ye nin yɔrɔ in nege minɛ I bɛ to a la ye Assimi ka nin kɔlɔsilikɛla ninnu garde corps wa garde so wele Poutine na la blé dɔ kun tɛna di jeliba ma I bɛ gɛrɛ I da joli ma n'u m'i fa an ka npogo don Assimi ka nin garde corps ninnu ɲɛ bɛ ja dɔ la tubabu musonin dɔ bɛ fili la ɲɛ u y'o ta muso ye k'o fili kɛrɛfɛ an ko a ko a tɛna ja e dun ko cogo di jelikɛ mana t'i bila nin kɛnɛ kan o t'i fa ye jeliw ni yɔrɔ bɛ sigi nka ja Ala ka n'i ci I bolo don karamɔgɔ de b'a tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Yakuba Dumbuya a ye sɛbɛn kɛ Yakuba ko I da sera a ma min ye I k'a dɔn k'a fɔ Russie jamana ani farafinna ka ɲɔgɔn gunbɛn tako filanan a ko I k'a dɔn farafinna jamana caman taara nka jama bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛnɛ dɔ kan nka kɛnɛ masaya I k'a dɔn k'a fɔ a masaya jira o bɛ siri dɔ kunna dɛ a ko maa bɛ se k'a fɔ farafin jamana minnu taara I k'a dɔn Russie jamana kan I k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kumana wa bɛɛ yɛrɛ fana bisimilara koyi nka maa min bɛ yen n'a ka bisimila kɛra ɲɔgɔnma ye ɲɔgɔnma ye ani k'a dɔn ni tanga ni makama belebeleba dara a kan k'o maa fɔlɔ I k'a dɔn farafin jamana na o ye colonel Assimi Goïta ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko I k'a dɔn k'a fɔ mun de tɛmɛna I k'a dɔn awa Russie jamana kan dɛ awa colonel Assimi Goïta ani k'a dɔn Vladimir Poutine u fila
ka sigi cɛ e kelen ne kelen an ka kuma ani ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'o ye maa caman dabali ban dɛ i k'a dɔn ninnu fila ka kuma na u bɛ kuma kan jumɛn na u bɛ kuma Asimi bi tubabukan fɔ Irisi dɔ sigilen min bɛ Irisikan mɛn traducteur ne ɲɛna ko Asimi bɛ Irisikan mɛn ayi hali n'a b'a mɛn nka walasa ka kuma k'a lafiya sago la a b'a ka laseliw kɛ tubabukan na fɛn ni donnen don tulo la traducteur ale kɔni da ye min m'a fɔ o b'o lase min m'a fɔ o b'o lase wa a kɛcogo jɛlen tellement k'a labɛnnen don u bɛ ɲɔgɔn faamu hali nɔgɔ t'a la tabarikala sɛbɛnnikɛla ko min ye Asimi ani k'a dɔn k'a fɔ Vladimir Poutine u ye ɲɔgɔn ye nka bɛɛ lajɛlen m'a yɛrɛ ɲininka fɛn min na o ye k'a fɔ nin cɛba fila ye mɛ fɛn kelen fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko i tulo ma jɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ awa baara bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔ awa ko minnu bɛ yen n'o to an ka kɛ farafin jamana tɔw ɲɛna u y'o bɛɛ lajɛlen lakile min ye k'a dɔn k'a fɔ kunasini sibiri Vladimir Poutine a ko a ka baara bonya o bonya a tɛna se ka bonya i k'a dɔn anw ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a n'o bɛna sigi u bɛ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ min n'i y'o kɛ o ye k'a fɔ min ye Asimi ani a ka délégation bɛɛ lajɛlen o ni jamanakuntigi Vladimir Poutine u sigira u kumana o kɔfɛ min ye Poutine a ye k'a dɔn kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi colonel Asimi Goita ani a fila u ka kuma min m'u kun n'u k'a cɛ jamana cɔ la a k'a bɛɛ lajɛlen danci a ko i k'a dɔn k'a fɔ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Asimi yɛrɛ y'a kanu min ye an ka kunnafonidila minnu bɛ yen n'o ye ORTM ye Yaya Konate ka se ka kuma ɲininkali fɛn o fɛn m'u bolo Mali cɔ la u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ Asimi na min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye nafa bonyana fɛn minnu kan Mali ka sɔrɔta ye mun ye a la a ko i k'a dɔn Asimi a y'a nɛ don a bɛɛ lajɛlen na a y'a jira k'a fɔ ko kuma kɛrɛnkɛrɛnnen min dɛmɛna ale kelen Poutine cɛ a b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ u ka hakɛ to koyi k'a kɛ ni o ko ninnu ye ko nafama mun ni ginoma mun ye a t'a fɛ k'olu fɔ bɛɛ da la nka a bɛ min kɔni fɔ bakurubaya la o ye k'a fɔ awa jɛrɛ min bɛ yen ni Asimi ale taara kɛnɛ kan a ko a kun fɔlɔ a bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana ma a ko Mali ni jamana caman jɛra nka jamana mun bɛ yen ko ni Mali b'a la ka jɛ kɔnɔna jɛlenya na nɔgɔ t'a la danbe kɔnɔ bonya kɔnɔ ko Irisi ye o jamana fɔlɔ ye an bɛ don min na i ko bi n'o tɛ an ni cɛ caman jɛra o nka dɔw bɛ yen olu ta kɛra i k'a dɔn kɔnɔ juguya wese juguya taa ɲini an kelen k'a biɛ don ni ka sigi aw sen sabara la a ko i k'a dɔn Mali ko an tɛ jɛ ni o ye bilen fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn lakana bolo ka Mali ni Irisi cɛ maa t'o fɔ maa ye bilen n'i kun y'a fɔ Mali kɔnɔ ko kɛlɛkɛcɛw bingali b'a la ka kɛ u kan pankuru sɔrɔli ka taa ye o tun ye ka taa ba naani solasi 6 nka bi Mali kɔnɔ kɛlɛkɛminɛ bɛ ɲini ka kɛ marabatigɛ ye anw ka jamana kan a ko a sababu ɲuman ye jɛɲɔgɔnya kura min ni a kologiriyara Mali ni Irisi cɛ kabi Mali ka i k'a dɔn yɛrɛma hɔrɔnya ta waati i k'a dɔn jɛɲɔgɔnya a bɛ Mali ni Irisi cɛ nka k'a tɔ kologiriya i k'a dɔn tiɲɛ de tɔ a ko Mahamadu o sɛbɛkɔrɔ Jiro Jara i k'a dɔn dunatɛmɛ fanga in kɔnɔna la Asimi a da sera o ma a y'a jira fana k'a fɔ min bɛ tali kɛ lakana kɔfɛ fɛn dɔmɔ dɔ bɛ yen jamanadenw mako b'a la o ye i k'a dɔn a wa dun ka fa u ka sabati yiriwa kana jamana jɔsen wɛrɛw la n'o dɔ ye sɛnɛko o dɔ ye sanni feere sɔrɔ yakubayali musaka ko bɛ se ka Jiro Ja cogo min na a ko u da sera nin bɛɛ lajɛrɛlen ma a ko ka fara o fana kan min ye a bɛ Poutine a b'a n'a ka jamanadenw fo ni k'u ko ɲuman dɔn k'a sababu kɛ i ni maa dɔ bɛ jɛ a tigi ka nafa kɔfɛ a mago foyi tɛ e ka danbe ni i ka hɔrɔnya la a ko i k'a dɔn ni jɛ kɛra o ye a ko nafa foyi tɛ a la Mali cɔ la Asimi olu tɛna don i k'a dɔn jɛ foyi la jɛ min bɛ yen ni a tɛ Mali ka danbe ni hɔrɔnya ni kelenya bato a ko ale yɛrɛ Asimi dabali banna fɛn fɔlɔfɔlɔ dɔ la maaw bɛ jɔ a la nka o tɛ fɛn gansan ye o ye k'a fɔ Poutine ni a ka sebatigiya bɛɛ a n'a ka jɔyɔrɔba bɛ diɲɛ bunakun kan ko Poutine ye maa min y'a yɛrɛ labila Mali ye olu taara nin tile damadɔ min kɔnɔ fɔ ka baaraw kuncɛ ni u kelen o kelen Mali cɔ la n'u mago jɔra i k'a dɔn Poutine na i k'a dɔn a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka waati kɛrɛnkɛrɛn ani Mali ka kuma wa n'a n'i bɛ kuma la i mana kuma waati o waati kɔnɔ a tɛ kɔrɔtɔ a b'a sigi k'i lamɛn a tɛ kuma tigɛ maa la a ko o ye fɛn ye min o ye olu sɛbɛkɔrɔ maa fa a ko wa min ye k'a dɔn hali bi n'a ka bi tile fila in na an k'an sigi koyi min ye jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali
Mali ni Russie cɛ jaabi jɔnjɔ dɔw bɛna bɔ a la Asimi a tɛna kuma o kan nka ni min yera malidenw yɛrɛ n'o ye kɛnɛ kan kunnafoni filɛ an ye min sama ka bɔ l'indicateur kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare ne n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni ale don si kuba fulakɛ nin y'a ka fasiri fulakɛ ko di Amadou Konare k'a dɔn Asimi Goyita bi sɔn jamana kɔnɔ ministres fana b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn Amadou Konare k'a dɔn ayiwa min ye nin tile fila in na ye ministre min n'a bi mara cɛbɔli kunna n'ale de bi jamana yɛrɛ a minɛnko a n'a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ani vote ko i k'a dɔn a ye lettre kɛ lettre min n'a y'a ta ka ɲɛsin jɛkulu minnu bi jamana kɔnɔ politique tɔn i k'a dɔn fara ɲɔgɔnkan tɔn minnu bɛ k'u ladɔnniya bɛɛ lajɛlen k'i labɛn i ka hakilina ani min b'i kun n'i kan cɛ i k'a dɔn yɛlɛma walima hakilina wɛrɛ min b'i la ni ka ɲɛsin jamana a taabolo minnu ani baarakura minnu natɔ don sabula camancɛ fanga a kunjɛ waati i k'a don man jan bilen alamisa don uti kalo tile 3 san 2023 lettre ninnu kɛra mun de bɛ lettres kɔnɔ ka ɲɛsin politique tɔnw ani jɛrɛjɛkuluw ma ministre de l'administration territoriale Abdoulaye Maïga a ko ayiwa min ye an ka jamanadenw ye civil fara politique maa kan maa o maa b'a la jamana i k'a dɔn a wulikajɔw ni hakili b'a la i k'a dɔn kuma a bɛ hakilijigi kɛ ni ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni o de ye mara cɛboli votew n'o bɛ maire votew ka taa se député votew ani président vote minnu natɔ don an ka jamana kɔnɔ waati bolodalen min fɔlen don n'a sɔrɔla u labɛnnen don o kama walima a ni hakilina wɛrɛ b'o la i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i ka jaabi sɛbɛn ni k'a ci joona waasa jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i hakili jagabɔ sabula hali kɛrɛfɛdɛn walima maa wɛrɛ ni ka bɔ a la maa si nin di bɔ a la ko n'i yɛrɛ ko i t'a la o de la programme min dilanlen don a fɔra juin kalo san 2022 min ye élection communale ye o kun fɔlen don i y'a dɔn maire vote o bɔra a bolokɔrɔ ka bila juin kalo san 2023 min kun ye député vote ye octobre kalo san 2023 a fɔlen bɛ ka bɛn o don fɔlen de ma n'i ye an ka jamana kɔsa in na vote ba min kɛra n'o ye référendum ye a kɛcogo ɲɛna diɲɛsegin naani jamana bɛɛ lajɛlen y'a fo o kɛra ni k'a barikada k'a fɔ a ɲɛna hali n'o y'a sɔrɔ kɔnɔjugu dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ kolo kala kuma na hali bi dugumana na a ko o t'a ko baara dala sa sabula ɲɛtaa ani dabilikɔrɔ de tigɛlen don ministre Abdoulaye Maïga référendum i k'a dɔn o ye taamasiyɛn ɲuman ye o tuma jamanadenw o labɛnnen don min ɲɛ caman tɛ fanga ye i k'a dɔn o baara ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ maliden bɛɛ lajɛlen nimisi ka wasa o de la i k'a dɔn a fɔra k'a fɔ mars kalo tile 26 san 2024 transition k'an ka kunjɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ kunjɛ don min ye jamana i k'a dɔn katumu minnu fɔlen bɛ ani vote bolo minnu fɔlen bɛ vote o vote mairie votew ka taa se député votew ni masakɛ votew o b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen dagunna hali o tuma olu b'u fo sisan ka bɔ baara la faama kura min mana sigi ni ka d'o ma o tuma u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa bɛɛ lajɛlen kɔni k'i ka hakilinataw ɲɛfɔ i k'a dɔn a kɛcogo ani don minnu fɔlen don n'o bɛnnen don walima o bɛn d'o ma o k'a dɔn jate de bɛ minɛ sa min bɛ se ka to waati kuraw olu bi boloda cogo min na bɛnkan ni kelenya na ani jamana taabolo ɲuman na sɛbɛnnikɛla ko lettre in kɔni i k'a dɔn a cɛrɛnna fa bɛɛ lajɛlen na ni ka taa di politique tɔn bɛɛ lajɛlen ma ani jɛrɛjɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen fɛn o fɛn ni politique ka d'o ye walima i da bɛ politique la a fɔra bɛɛ ye pewu sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye parti politique ye société civile ka taa se jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen kɔni caman ye ka jaabi yɛrɛ fɔ ka ban a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tɔn min n'o ye parrainage ye i k'a dɔn a ngana dɔ bɛ yen Jigiba Keyita n'u k'a ma PPR ko nin ye hakilina ɲumanba ye sabula nin wulikajɔ min filɛ nin b'a jira k'a fɔ min ye camancɛ fanga ye a kunjɛ waati selen don fanga bɛna segi i k'a dɔn a tigiw ma o tuma bɛɛ lajɛlen kan ka cɛsiri kɛ maa wɛrɛ bɛ yen PS yɛlɛmakura Amadu Koyita o kɔni y'a jira k'a fɔ ale ma ayiwa sɛbɛnfura in kɔni lakodɔn fɔlɔ ale ma fɛn sɔrɔ a tɛgɛ la Amadu Konare n'o tɛ maa caman kɔni y'a jira jamanaden fanba y'a jira k'a fɔ n'i y'a mɛn tubabukan na retour à l'ordre constitutionnel o de ye
ye jamana yɛrɛ kan ka taabolo minnu da ni taamasira minnu da n'o bɛ démocratie baara yɛrɛ bɛrɛ kofɔ i k'a dɔn o de ɲɛɲinitɔ don o tuma labɛn ka kɛ joona bɛɛ fɛ i k'a dɔn référendum ɲɛna maa caman ko ɲɛna o bɛ kɛ jigitigɛ a tɛ ɲɛ abada o ɲɛnen kɔni Amadu Ali Kɔnare o b'a jira k'a fɔ vote foyi tɛ se ka labɛn bilen min kɔni bɛ se ka to gɛlɛya la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara olu bɛ kasi nka Bamakɔ suguba a bɛ jɔ naam Ahmed Jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jɛ ka pib Amadu Ali Kɔnare ne olu bɛ kasi Bamakɔ suguba bɛ jɔ o ye tiɲɛ ye kunnafoni sɛbɛn Azalaï Express Albert Maïga nin y'a ka sɛbɛn ye Alberto Komu Albert ko karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ kule la ko kura tina kura bɛ tigɛ kura ti sɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye Azalaï Express u y'a ko ɲɛɲini u y'a ɲɛ dɔn a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa ɲɔ tɛ jigiɲɔ min nɔ i k'a dɔn o dudenw olu k'u jigi bɔ to dun kan a ko an bɛ don min na i ko bi sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen ko kura bɛ ta jaa i k'a dɔn EDM ale yɛrɛ de bɛ nima karankaran na n'i ya Allah énergie di Mali sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn Zole sigilen bɛ maa min b'a ɲɛmaɲa na bi n'o ye i k'a dɔn i yɛrɛ terikɛ Kureshi Konare nin ko nin ye bagaba da ye Kureshi fɛn dɔ bali Kureshi min ni fɛn dɔ bɛ kɛ ne teri kabini a kɛra directeur ye Anzara Mali bele ko informaticien de don c'est un informaticien a ko foyi dɔ kuranko la Allah jɔn nana n'a ye wa ne de y'a dɔn ne ko jɔn nin bolo biri i ka maaya bɛɛ kɛ Faransi a tɔgɔ de terrainw ni fɛnw ni métro ni ɲɔgɔn cɛ ka t'o ta k'o sɔɔri nin na u y'an faa dɛ a t'a ɲɛ dɔn ka bɔ a la mini naam sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi a ko i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya belebeleba o ye yeelenko ye kura yɛrɛ dɛsɛ kolokoto co kura yɛrɛ kɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanu ni marijan ne Mali la a ko i k'a dɔn gɛlɛya o gɛlɛya ma se jamana kɔnɔ ko jamana faamaw yɛrɛ ka sɛbɛn ni bigi ni hakilinabaw ta k'aw don jamana yɛrɛ kunnasiri ko ba la n'a bɛ fɔ min ma i k'a dɔn k'a fɔ situation d'urgence nationale o mana kɛ ko o ko kun ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara o ko tɛ tulonkɛ ko ye dɛ sabula o ko yɛrɛ bɛ se ka dangari jamana na wa ni fɛn min bi n'a bɛ se ka dangari Mali la lakanako tɛ bilen dɛ sabula sɔrɔdasiw y'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la fɛn min bi n'a bɛ se ka dangari Mali la an di Ala deli ka Mali dafiri a k'o ye kura gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kuranko fɔ Mali la bi ka aw ka sigida dɔ jɛ ka kura tigɛ aw la Mpati tile 1 tile 2 fo tile 3 aw ɲɛ ti da kura kan des messages intempestifs a ko i k'a dɔn o dama tɛmɛlen don kura yɛrɛ ka kɛ a cɔnbugu canba kelen a ti ba sigi yɔrɔ kelen a fɔ Mali énergie di Mali a ko min ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ jɔsenw n'o y'an ka cakɛda baw ye ka olu yɛrɛ kɔni dafiri k'u bili ba la a ko i k'a dɔn a fɔ énergie di Mali bi n'i y'a mɛn minɛ tiɲɛni walima tɔ tɛ minɛ na ka minɛ yɛrɛ kɔrɔ kɔtɔkɔtɔ fo k'a toli fo ka zo wuli a la a fɔ Mali énergie di Mali a ko n'i y'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ awa surcharge des lignes n'o ye k'a dɔn kura yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ mun na k'a bɛɛ lajɛlen bisi baza ɲɔgɔn kan walima kura yɛrɛ sɔrɔ baliya ka dɛsɛ k'a di dɔw yɛrɛ ma kolokoto co nin n'a damanda de ɲɔ ɲalen don bi anw ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa énergie di Mali nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya de b'a kan ni ko i ka falideni mɔka ko n'a sara o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen bannen ye a ko tɔ foyi de tɛ énergie di Mali la bi sɛbɛnnikɛla ko nka mun ne jate minɛna k'a daminɛ san damadɔ ka bila bi la min ye i k'a dɔn ɲɛmaw olu b'a la ka fale k'a bɔ o la fɔ ka taa se minisiri minnu yɛrɛ ɲɛsinnen don kuranko ani jikow ma a kɔlɔlɔ b'a la ka yɛlɛ olu la olu b'a la ka kɛ maa mangonninw ye jamana kɔnɔ u bɛ ka tɛngɛlɛma u fa bɛ nɛni u ba bɛ nɛni a ka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ awa an kana taa ba olu ma maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ énergie di Mali kunna bi dɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ninnu ni dɛsɛli don kolokoto co i k'a dɔn k'a ta ɲɛmaya
kɛnɛyaso la ka na bila cakɛla minnu bɛ ni maa ŋaniya jugu don i k'a dɔn u ti hami faso la u bɛ hami u yɛrɛ de la o damanda de bɛ minnu fana bɛ kɛwale cɛjugu dɔw la minnu yɛrɛ kɛlen don ka kuranko tɔni bɛɛ lajɛlenlen ba k'a dafiri pe sɛbɛnnikɛla ko olu ye sɛgɛsɛgɛli caman kɛ u ka sɛgɛsɛgɛli dɔw nana bɔ fɛn min kan i y'o dɔn de karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye k'a fɔ juru belebeleba de bɛ énergie di Mali la juru min bɛ yen jɔn ko Ala hali an mana e bolo ta ni ne bolo ta k'a biɛ fara ɲɔgɔn na a jɔda foyi tɛ i k'a dɔn juru in na miliyari caman ba de k'a susa ni k'a bila a kan na u dɛsɛ bɛ k'u yɛrɛ bɔ a kɔnɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn baara kɛ ko juguya ko yuruku ŋanamu bamanɲingurunya anw dama k'a manse malako piyan an mago tɛ jamana na i k'a dɔn k'a fɔ o de ɲɔ ɲalen don sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlenlen kɔfɛ olu nana mun wɛrɛ jate minɛ min ye jama lahautaba de doni bɛ énergie di Mali kan ni o ye k'a dɔn jama yɛrɛ hakɛ ciyali ye hali ci tɛ a bɛɛ la dɔw bɛ tibi taaba ni k'a dɔn awa gazuwali soɲa damanda la min kɛlen don sababu ye k'a ko tɔ sigi a sen sabara kɔnɔ ka fara olu kan mun nana jate minɛ maa dɔw bɛ musaka ba kule bɛ ta ni ka kɛ olu cogoya la ka sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ɲaci foyi tɛ anw ka jamana taa ɲɛ kan a fɔ jateminɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlenlen la sɛbɛnnikɛla ko olu ka ɲini na u nana bɔ mun ka tile fila in na min yɛrɛ bɛna énergie kuranko tɔni ba ta ye n'o ye kuran yɛrɛ tɛna sɔrɔ hali juwakun kɔnɔ bilen i y'o dɔn de o de ye k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ cakɛla la énergie ka bolo kan olu de bi yaala yaala min ye gazuwali min ka kan ka kɛ groupe la dɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ka kuran di dɛ i k'a dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara u b'o kuran bɛɛ lajɛlenlen barikonbaw n'o citerne valen soɲɛ u bɛ taa o feere u dɔgɔnamaw ma i k'a dɔn kuran yɛrɛ ti sɔrɔ bilen misaliya ye mun ye tile fila in na tɛgɛ dalen bɛ maa dɔw kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlenlen y'a jira k'a ye k'a fɔ olu kɔni min maaw ka awa groupe minnu bɛ yen n'olu bɛ énergie yɛrɛ cogoya la n'o bɛ kɛ sababu ye ka kuran di maaw ma dɛ u bɛ taa carburant minnu n'o ye taji minnu kan ka kɛ o la karamɔgɔ Daba Tunkara u b'a bɛɛ lajɛlenlen soɲɛ k'a feere u yɛrɛ ye walima cakɛda minnu bɛ yen ni bɛnkɛlen don ka bolonɔ bila ni olu kan ka k'a dɔn taji di énergie di Mali ma u n'olu bɛ bɛn a la ni gazuwali litiri ba yirika min kan ka na o bɛna dɔɔni jouer ku a da la a tɔ u b'o marché tila u ni ɲɔgɔn cɛ u b'o fana kɛ k'o ci waraku la sɛbɛnnikɛla ko o bɛ jamana min kɔnɔ yala i k'a dɔn an ɲigi bɛ se ka da o kuranko kan cogo di a bɛ gɛlɛya a ko i k'a dɔn k'a fɔ ka fara nin bɛɛ kan min ye jamana faamaw ye maaw yɛrɛ b'a la k'u yɛrɛ ɲininka maa min yɛrɛ bɛ énergie di Mali kunna bi n'o y'a ɲɛmaa ye yanni ma jɔnni kɛlen don k'i bolo biri a ko dala dɛ a kɔ sɛmɛnen bɛ jɔnni kelen na malidenw bɛ nimakaran na i k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ i k'a dɔn coolo la kow kunna ɲɛ ti sɔrɔ ko la tati mɛnɛ sisi tɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jɛlen don i ko tɔri tigɛ yanni ɲɛ ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la malidenw an ni dusumakasaya don dɛ a ko an bɛ diɲɛ bunankun min kan bi a bɛ fɔ min ma énergie renouvelable n'o ye k'a dɔn panneau solaire ka sinsin tile ani k'a dɔn awa ja tɛmɛndaw kan ni ka kuran di jamanadenw ma ni an ma taa o bolo kan ka bɔ nin gazuwali ba ni wali groupe ba saga na e k'a dɔn Mali b'a si kɛ juru la kuranko la ɲɛ ti sɔrɔ a la wa jamanadenw tɔ bɛ cɔgɔtɔ fanga kɔrɔ ka taa fɛ minisiri kelen ma taa ka ban wa ale taara ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ y'a jira k'a fɔ a nɔ tɛ ko la wa minisiri min bɛ yen bi maaw bɛna a tɔɔrɔ k'a sɔrɔ a nɔ tɛ ko la minnu yɛrɛ bolo birilen bɛ nin ko in kunna ye ni jamana ma wuli k'i jɔ joona karamɔgɔ Daba Tunkara an zolilen ka bɔ nka an ma taama k'an ka muɲu fɔlɔ sabula a ko kɔni nimakara don dɛ a ɲɛdɔnnen don a ɲɛdɔnnen don kana siga wa i tɛ ɲa ma n'o tɛ maaw kɔni kamana gannen énergie yɛrɛ ɲɛmaa bɛ nigisi nagasa la ko kunna ye donc ne mene énergie directeur ye min kɛ Mohamed ye a ye bɛɛ gɛn a kelen de bolo a wariko technicien électricien fura tout a yɛrɛ kelen de b'a bɛɛ kɛ bɛɛ gɛn toutes les sauces ale yɛrɛ kelen b'a bɛɛ kɛ a kuma a banna ala de bɛ ɲa ma sa o Amadou Konare n bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a boli ko siɲɛ 634 o do koyi Amadou Konare sɛbɛnnikɛla u ko la rédaction Amadou Konare i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu jogo kɔni de b'a fɔ i sigi kɛ n kɔnɔ i k'a dɔn ni alimami min n'ale ta kɔni kɛ mɛ bingali i k'a dɔn ani bɔsindigi la ala de farala ka nɔ tɛ nin jama lahulata in olu ko de a bɔ f'u k'a dun wa i k'a dɔn ayiwa kamalennin min n'u taara faso ten k'a dakolondi k'a filenkolondi
ni jama ko fu k'a fa i hakili bɛ kamalen ni nasenu wa o yɛrɛ de wolo fɔ fana de i k'a dɔn ale alimami de do koyi a tɔgɔ de ko Mundaga Tarawele k'a dɔn sen ŋɔni a bɛ ka mɔgɔw laseli hali bi ale na taa mɔgɔw seli Awa Kasobon ba kɔnɔ tɛna hali seli Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko sira kɔrɔ o commissariat de police i k'a dɔn o kun b'a nɔfɛ polisi so joli de kun b'a nɔfɛ ni ka se ka tɛgɛ d'a kan sabula ŋanaba don Amadou Konare k'a dɔn nin t'a siɲɛ fɔlɔ filanan tɛ sabanan tɛ sabula n'i y'a ye nin ko kelen in na sa kalo 12 a b'a kɛ a bɛ ɲɛ a bolo nka nin zen nin na kunnaya da i ko jala dugukolo bɔsilen a n'an gilakili Amadou Konare k'a dɔn baara foyi t'a l'o kɔ sen kɔni a y'i ɲɛsin maa dɔ ma maa min kɔni ta ti bila misirida la ko ala m'a labila o de ye société ADS Amadou Diadje Sakɔ i k'a dɔn o ye awa maa ye min lakodɔnnen bɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ Amadou Konare i k'a dɔn a taara biri o ka dugukolo de kan a nana masumalen dugukolo min bi cɛ ADS bolo a bi san joli bɔ ko fɔ a kun daraki a yɛrɛ kun ye sɛbɛn bɔ koyi sabula titre foncier langolo do a y'o bɔ Amadou Konare ka yɔrɔ k'a boso i k'a dɔn k'a tila maison ni jugusɔ sabula faama dɔw bɛ yen i k'a dɔn minnu ka baara ye dugukolo ye a taara don saratigi dɔw fana kan ni nkalon ni namara ye Amadou Konare nka a t'a dɔn a tura fɛn min na fɛn belebele n'i ye a bɔ ko in zɛnzɛn a ko commune 4 na ani commune 5 na ni commune 6 na Senu Banankɔrɔ i k'a dɔn Jatula Amadou Konare k'a dɔn a kelen bɛ k'a bamabolo da o yɔrɔ de ka kosɛbɛ ni alimami Mundaga Tarawele i k'a dɔn dugukolo ŋanamu kɔni o y'ale bolo tɛmɛ an ka taa de kuranɛ tununa sabula a kelen bɛ ka ayiwa mairie baarakɛlaw dɔ a kamankɔrɔ sɛbɛn langolo dilan na n'a kɛra sarako ye Amadou Konare k'a dɔn a bɛ taa banamini saratigiw ni ɲɔgɔn cɛ kabako sin ka dugukolo 5 ta k'o di o nana masumalen n'o kɛra ka ban maanifin kamana bɛ gan o bɛ kɛ dugulamaw kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten o bɛ kɛ a ye nin ɲɔgɔn na dama min kɛ ni mɔgɔw b'a fɔ alimami don alimami tɛ sɔnni ma walima sɛbɛn langolo b'a bolo Amadou Konare i k'a dɔn kabini a sɔmina k'a fɔ Amadou Diadje Sakɔ ADS o kɔni o bɛ tile 2 taama jamana na hɔrɔni bɛ dugukolo belebeleba dɔ b'o bolo o sannen don titre foncier don Amadou Konare titre foncier numéro 3366 a bɛ Jatula Amadou Konare k'a dɔn titre in bɛ yɔrɔ in na kabini san 1999 wa a y'a san ADS ye yɔrɔ in san général Sinɛnta de bolo général de l'armée Sinɛnta a y'a san o de bolo Sinɛnta fana ka titre in b'a bolo kabini san 2019 Amadou Konare i k'a dɔn n'a kun b'a dɔn a t'a kɛ hectare 5 a sina ka taa yɔrɔ in k'i fira ka ten Amadou Konare ka taa titre langolo dɔ bɔ fa dɔ fɛ ni min yɛrɛ tɛ kelen ye k'a boso Amadou Konare i k'a dɔn alimami n'a kun b'a dɔn Tabati y'a da y'a sara fo ka fo ka nuvile fara sabula wulikajɔw nana boloda tuma min ni bɔ kɛra kalama i k'a dɔn Amadou Diadje Sakɔ o y'a wele an karamɔgɔ an sila an bɛ damado nin tɛ kɛlɛ ko ye nin tɛ tribunal taa ko ye e ka sabali yɔrɔ in papier min b'e bolo ani min bɛ ne bolo yala an ka taa faamaso la an t'u jira ɲɔgɔn na Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma k'a dɔn wa ni i ta in ma kɛ yɔrɔ ye n bɛ ɲɛ ma fana n bɛ nin d'i ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ i k'a dɔn i ka wari bɔlen kana tiɲɛ o bɛɛ fɔra ye Konare nin bɛɛ lajɛlen de fɔra Dankɔrɔba in ye koyi i k'a dɔn Sinɛnta général Sinɛnta o dimi kojugu sina ka wuli ten Imam Tarawele ka sin ka taa tribunal la ka taa ta da bɔgɔ jeni kan Amadou Konare o n'a ta bɛ hali bɛ a bi garaba la Amadou Diadje ko a tɛ ɲɛ min kɔ o tuma an ka taa tribunal la faamaw k'an tila ka bɔ ɲɔgɔn na i k'a dɔn plainte 2 nana d'a kan tribunal bɛɛ b'a nɔfɛ Amadou Konare k'a dɔn polisisow olu bɛ girin na gendarmerie bɛ girin na fo k'u tɛgɛ d'a kan tuma min n'u nana Dankɔrɔba in gobi Amadou Konare i k'a dɔn a ye jɔn Ala fɔ i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ e alimamitɔ e na kɛ ka alimamitɔ ladi ŋanamu na maa minnu bara k'a dɛmɛ Amadou Konare olu laban nana ye k'a fɔ jɔn Ala seyi an ka cɛ bɛ to nin na koyi olu y'u fo si kelen sɛbɛnnikɛla ko général wɛrɛ tun bɛ a ka ko in na fana koyi sabula a kun kelen bɛ ka layidu dɔw ma n'i y'a ta k'a lajɛ ko tolilen n'a sɔngɔ bɔra Amadou Konare mɔgɔw bɛ kuma
doni bɛɛ ko aw ka nin jɛ ni alima min jo de ni y'a jogo de koyi a ye nin kɛ nin yɔrɔ in na a ye nin kɛ yɔrɔ in na Amadu Konare k'a dɔn maa ma bɛ k'a delila ka to la olu bɛɛ lajɛlen de laban nana u kan bɔ kelen kelen sabula olu kun sirannen don min kɔni commune 5 n'a terminal de olu y'a minɛ k'a ka kasobonba kɛ commune 6 na olu fana ko mandat de dépôt Amadu Konare nin bɛ walawala yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ taa bɔ kaso la i k'a dɔn min ye bisimila ye o laban bɛ tila la o ma kɔlɔsi minɛ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw u ka kɔlɔsi minɛ ko n'o tɛ a bɛ wurudi kɛ kaso la ye dɛ wurudi tɛ fɛn ɲ'a ye o n'o bɛ fɛn ɲ'a ye a kunna wele ya wurudi tɛ foyi ɲɛ bilen a tiɲɛna o nin sugu kɔlɔsi dɔ b'a bolo maaw tɛ seli n'o ye dɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ sura dɔw bɛ yen a bɛ olu de wurudi ni nin ye Amadu Konare diɲɛ fɛn dɔ bɛ yen n galana n bɛ seko la fanga bɛnna wari bɛn kun fɛn min bɛ s'a la i b'a dɔn wa ɲama fɛn min bɛ se nin bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ tiɲɛ bolo i b'o dɔn wa tɔɲɔni hakɛ non hakɛ kɔni o t'i to yen i mana kɛ fɛn o fɛn hali n'i kɛra dugawuden ye barika b'i la hakɛ bɛ s'i la o tuma an k'an kɔlɔsi an ka Tezara premier min jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Amadu Konare n bala cogo bɛ di karamɔgɔ de b'a tungura kunnafoni sɛbɛn le pousse min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka la rédaction ni y'u ka sɛbɛn ye u ye mun fɔ u y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni maa tiɲɛna i jɛ kɔnɔ i y'i fosi i y'i fosi kun min na n'o kun dakala la a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ ni ko wɛrɛ t'i kɔnɔ aw ka segin a ka ɲɔgɔn kan fɔ sɛbɛnnikɛla ko maa a bɛ se k'a fɔ o kɛlen don mouvement démocratique malien ta ye sabula nin jɛrɛjɛkulu in min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ni hakili b'a la maa min bɛ yen ni o ye Boubacar Keita i k'a dɔn a don commune 6 la ko ale ni URD maaw fɔɲɔgɔnba tuma na u cɛ fɔɲɔgɔnkɔ min kɛra sababu ye i k'a dɔn u ka jɛkulu dɔ sigi u yɛrɛ ye u ko mun fɔ mouvement démocratique malien i k'a dɔn k'a fɔ a kun galen don URD kɔnɔ fɔ k'a fɔ k'a cɛ min kɛra sababu ye i k'a dɔn ka tɔn in k'a farara ni ka bɛɛ lajɛlen ta i fa sabula u y'a sogo sarada sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi a na kɛ ni hakilinaw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ye tun sabula min bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu in na u y'a kanu u seginna i k'a dɔn k'a fɔ URD kɔnɔ ko kura a ko bi na n'i yɛrɛ y'o URD in lajɛ i k'a dɔn a kun kɛlen don bafula kelen kunkolo fila bafula laban a na fara min ye i k'a dɔn honorable Gwaɲɔ Kulubali ale ni a kanubaw wulila k'u jɔ ni Bilisi niyɔrɔsara ye k'a fɔ URD a bɛ olu kamakɔrɔ o waati kelen na professeur Saliku ale fana n'a jɛw tun wulila a ma ɲa kiri y'u bɔ ɲɔgɔn na a ko tora Gwaɲɔ da la Saliku Sanogo a n'a jɛw olu taara i k'a dɔn k'a fɔ EDR o sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen b'a la ka baara kɛ tɔni minnu bɛ yen sa n'olu tun bɛ URD la u b'a la ka olu kɔni suruku taama sufɛ Gwaɲɔ bɛ taa u nɔfɛ a ye to n kɔ Saliku fana bɛ taa u nɔfɛ a ye na EDR la a kɛlen don min ni min n'a fari bɛ fin da kelen dɔn olu kɔni bɛ taa ni ɲɔgɔn ye min ye n'i ma mɛn ko maa 150 bɔra URD la ka taa EDR la i b'a mɛn ko Salifu ka ni maaw taara Gwaɲɔ nɔfɛ o tuma ko kɛlen don ɲɔgɔn suruku bɛlɛ ye sufɛ an bɛ don min na i ko bi min ye k'a dɔn mouvement démocratique malien ale fana tɔndenw tun ye URD tɔndenw ye nka ka kɛ ni gɛlɛyakisɛ bilen ye olu kun dimina ka bɔ ka taa u ka nin jɛkulu in sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko olu ni Gwaɲɔ bɛnna fɔlen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ a san 4 tɛmɛnen kɔfɛ olu seginni kokura olu nalen don URD wɛrɛ baara sɛbɛnnikɛla ko sa olu kɔni seginni o kɛnɛ sigira kɛnɛ min kɔni na u ye dantigɛli caman kɛ maa min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Ndu Sise n'u k'a ma ko Jajire ka taa se i k'a dɔn Boubacar Keita ma ale min yɛrɛ ye commune 6 maire ye sɛbɛnnikɛla ko u kɔni seginna u k'u ma segin dɔ wɛrɛ la dɛ maa n'i bɔra yɔrɔ lɔ k'a sababu kɛ fɛn dɔw tun tɛ t'i jimi sira fɛ ni bɛnkan dɔw ni ɲɔgɔn ye dɔw nana kɛ a ka kan i ka segin i ka n'i ka layidu tɔ timɛ wa k'u nana o de dankan na o y'a ɲini Gwaɲɔ fɛ k'a jija sa min ye URD kɔnɔ a ka kɛ bɛɛ ni kelenya ye i k'a dɔn politiki kɔnɔ a jijukɔrɔ sɔɔri o ka bɔ ara u ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔ Gwaɲɔ a y'o layiduw ta an na sigi k'a lajɛ e la ni politiki maaw u l'a jɛ ni a ma daminɛ kɔ bi mɔ k'a min kan manɔgɔba tɛ tila o k'a kan dɛ don dɔ ma se ni y'u kɛlen ye ka sabarasi ta ka ɲɔgɔn wɛtun a kana bali la dɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pousse kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadu Konare ne
bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan Amadu El Konare k'a dɔn Amadu Tijani Danzɔgɔ nin y'a ka fasiri ye Tijani ko a k'i k'a dɔn n'an m'an jan don an yɛrɛ la Amadu El Konare k'a dɔn jamana bɛ dakolondi k'a filenkolondi Ala m'an kisira jɔnni de b'a fɛ ka Icoma ko ni k'a ban jamana kɔnɔ Amadu El Konare a bɛrɛ ta maliden dɔ bɛ nafolo ɲini nan don a bɛ san 40 bɔ n'i y'a mɛn usine ka sigi jamana kɔnɔ a fɔlɔ i k'a dɔn alu tomɔtɔnw de y'a kɛ o kɛra i k'a dɔn a ti dɔwɛrɛ dɛ usine kɔ sanni feere ka minɛn ta ka bɔ jamana kɔfɛ o tɛ alu ka baara ye usine ka dilan Amadu El Konare k'a dɔn maa miliyɔn caman ka se k'i dahirimɛ sɔrɔ alu tomɔta ye baara min dɔn o don Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi n'i ye farafinna duguba ta i b'a sɔrɔ usine cogolen bɛ alu tomota bolo sigei Icoma Amadu El Konare k'a dɔn a ŋanamu n'a nkalon cayalen bɛ tile 2 in na don o don i na dɔ kun ka mɛn Icoma ko ne de y'a ɲɛdɔn ne kun ye baarakɛla ye a ko kalifalen bɛ ne ma a kɛra tan a ko nin k'olu k'alakaw ti kɛ sababu ye ka jamana bɔ nɔgɔ la Icoma i k'a dɔn barika min b'a la ani se min b'a ye Amadu El Konare i k'a dɔn a fanga ka bon kosɛbɛ n'a ɲɛna bi Amadu El Konare k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye maa 100 maa ba caman ka dahirimɛ sɔrɔ Amadu El Konare a k'o de la Icoma wulili k'a jɔ a sen kan maa si den kelen tɛ se alu tomota kɔ nka fanga min ni o kan ka fara a kan o ye jamanadenw ka fanga ye kabini san 2005 nin ko in di ti taa k'a bɛ sen na alu dun garila miliyari 9 k'o de don Icoma na Amadu El Konare i k'a dɔn a dunama in kama i k'a dɔn Icoma ye san caman de kɛ a sigilen b'a senzabara kɔnɔ tulu tɛ bɔ bagan dumuni tɛ bɔ i k'a dɔn usine dafirilen don po Icoma dama tɛ koyi Mali usine ba caman bɛ yen Amadu El Konare i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen dakolonjira k'a filenkolondi jɔn de y'a kɛ fonctionnaire Amadu El Konare dɔ jamana labanna ni k'i nin bɔ usine ninnu na usine i k'a dɔn Kulukɔrɔ ni Kucala baarakɛlaw fanga kun ka bon yɔrɔ in de la kosɛbɛ a bɛ fɛn min da k'a bama yɛlɛma u bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye kɔɔri ye kɔɔri kolo de bɛ bayɛlɛma usine fɛ maa min camancɛ fanga sigira Choguel Kokala Mayiga kun ye wele bila alu ma juillet kalo tile 9 san 2021 ni k'a ɲininka ayiwa Icoma wulili a ko bɛ jamana kɔnɔ k'i dɛmɛ mun ni mun b'i jɛ fɛn fɔ fɔra alu fɛ k'a ta dɔ la ka n'a bila bi la foyi den kelen ma kɛ i k'a dɔn dabali kura ma tigɛ foyi ma fɔ fo mɔgɔninfin sigilen bɛ k'i tulo fɔlɔ Amadu El Konare nka kɔsɛn in na mun dabali jugu de tigɛlen don maa dɔw bolo nganamu kuma ni kuma porokotelenw miliyari joli a kun b'an ka feere a feerela alu ta tɛ maa wɛrɛ de b'a kɔfɛ a ko n'i tɛ fɛn min dɔn Amadu El Konare k'i da de o de ɲɔgɔn na tɛ min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ye ani wulikajɔ ye Icoma ko yɛrɛ ye min ye a feerela kun min na jɔni y'a feere Amadu El Konare Amadu Tijani Danzɔgɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli ba de kɛ wa don nataw la i k'a dɔn a dakolo n'a filenkolo bɛ ci nkalon ni namara balannen bɛ yɔrɔ min o ka bɔ a la maa min bɛ ko in jukɔrɔ i k'a dɔn olu tɛgɛ dalen don a kisɛ kan don nataw la i k'a dɔn n'a dakolondi k'a filenkolondi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan waati ko ale ma se Amadu El Konare k'a dɔn waati kurunna kosɛbɛ bi ta kɔni an b'a bila yan ɲɛ ko i k'a dɔn o ka to dɔgɔtɔrɔ kama ma kabini yelen i k'a dɔn ACI kɔnɔ trésor ba kɔfɛ Amadu El Konare ni maa min donna Bamakɔ trésor ba kɔnɔ i k'a dɔn cɛ kelen bɛ yen